بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناس الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بلجلي فوق أول من دو ملكنا أني ملكو كأمنا كبارو بارلا أمنا كجيف مفهوم بمبو في الإسلام يفولي نودي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أو كجمو كان مندي كنا نودي سبيشال رمضاني أو كجبرنا نسوا مندي سانف بينال TV سungoloi ينامالي كما سungolo كلوميني على يدوما كاكي بنيا كلوي كاكي كرامة كلوي كاكي هنا كلوي كاكي يافا كلوي كاتلا كاكي لاتيا فنا كلوي ني أمبو كلوي كنا نسيسا نويت لتنلبا نودي ليلة القدر hakila shuro ambora ka lailatul qadri niko nyanamaya munu be se zikru la munu tay sarakati boye munu tay wajulu munu tay fewre bajile yisse ko ni damay reke ninga Allah subhanahu wa ta'ala ka kay yafanyini ninga tlaka Allah subhanahu wa ta'ala ka ka hina fana nyini kadaka anganga mamunu ka hina nyini o Allah subhanahu wa ta'ala de nambe fenyini ma fe fana anganga fenyini ma mfe odi alay kadaka ni alay mami so o so ni bani ambanyini Allah subhanahu wa ta'ala fe alaka herake ni o belajili sawre sungolo ko do ni o belajili fana garzigala batu munu kera suro lailatul qadri ko dona mbani ala fe ala kanga batu mine ka barka do nga ketaw nga foto bela jilila o kuma ina fo yere ba kalama chugumi jemu kan sigo sigi ambe wele bla anga mabado ma nodi anga almami wal makili anga dina la silaw ningo wele kana anga kenenga anga seka je ninga kenen nyana ma nyofe bela jili ni sido wa beni joro do bono nga kuma do ko birki morso bena joro do so joro la sungolo nyana mali kama kuma na ambe befo ka be wali mando anke meka chibla anka imam bama nodi alhaj mahi Mahmud Baye okuma wafoma imam assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kudubasiti alhamdulillah akila suro ay kenaw chama nyanamaya ire imami iye wajulu kelay i donnendo ko sobe jamana kono ni dine baray ni hadamadun kalali ani hadamadun kunu ne fana ni go boflu konana o kuma nambi fula dante foli mina suro fana banyini ala fe batu munun kera banyini Allah subhanahu wa ta'ala fe ala ka batu no jabe belejili kadaka belejili yisiko ni da mayrake munu tay sarakati boy munu tay wajulu munu tay jikuru munu tay fayda blowi o konana sambi folita ninga di famille Diallo ma balla bugu no de Seydou Diallo alena dogono na koro wana fa wambu bere jile fo wali mando ulu fana cesirle no ko sebe dine barala kabini sungolo duna anni ulu de be ka je ka kenen nyana ma nyofe ya bi ala de garziga do kenen kaya anga seka je ni ga masala nyofe ko ko na bi fo dante foli mina ka daka nyi wele na ka wele jabi amba fi madro ko inici ire ka daka bo non gote ko ire ci ko nyuma harama dembe fo ola ko sebe ko na bi fo dante foli mina imam assalamu alaikum ko rahmatullah be alafu alhamdulillah be alafu ka ala barkada alhamdulillah ka sali ala kira muhammad kan sallallahu alaihi wasallam wa sallim wana so dunge bela jile wana ka sahaba bela jile woni ma wo ma tugula ko fukata se kiyama jodoma mawo ma be nin jemu kan laje fa jem fa wo fa penal tv sanfe anga foli biye anga barkada biye anga wali nyuman don biye mbani ne ala fa ya rabbi teleson ala ka barka allahumma amin teleson barakallahu ala ka barka jamana ala ka bamba ya rabbi ya ala ka rabbunya ko sallallahu alaihi wasallam wa sallim ikado non jarani alhamdulillah me do kala ka mina bere cili kadaka islameka kelki mina folo odi duwawi inshallah mana do munu beke ambani Allah subhanahu wa ta'ala fe ala ka do jabi am bere jili amin ya rab ala ka ngalla nyinu sabati ninga nyinu fe ko soro fe masami sona ka nyina sungolo ndo angar zigela ambani Allah subhanahu wa ta'ala fe ala ka sawre fana ta do angar zigela ka sura nga kenan nina wa sura anya do far anga batuka anga je kana nyina ma nywa fe inshallah anyi wele kene kan bi anya yi ka fo ni sungolo dona bela jilimbi jugu dugu ka jugu nunu fara ɲɔgɔn kan k'a bila kɛrɛfɛ
ninga ala ka nin dunba in ana ka nin dunanba in k'a kunbɛ ka ɲɛ nka ni sunkalo tɛmɛna ni maa min ka nin baara kelen ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛna nin bɛɛ jaabira e ye yafa kɛra hinɛw sɔrɔla jugukolo minnu bilala a kɔnɔna na bon ka tila ka n'a ye ko jugu ninnu dɔ de farala o ka fɛn ma bɔ o la bato dabɔra min kama Isa kɛr'o ye wa alhamdulillah Ustaz Mahamud an bɛ Ala fo ka Ala barikada alhamdulillah wala an b'a ɲini sunkalo yɛrɛ ye fɛn jumɛn a dila ma kun jumɛn kɔsɔn jumɛn kama an b'a ɲini k'o de dɔn naam yarɔ Ala kumana kuranɛ kɔnɔ sunkalo dila ma fɛn jumɛn kama sunkalo yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye Ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ a y'a fɔ cogo di k'a fɔ sunkalo dila an ma kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ala sun kɛla aw ma wajibi a ma fɔ hali Ala ye sun kɛ aw ma wajibi mais a y'a bila mabniyun lima lam yusamma fa'iluhu k'a fɔ sun kɛla aw ma wajibi sun sɛbɛnna aw kan i n'a fɔ a sɛbɛnna maaw kan maa minnu kɔnna aw ye mais a kɛkun ye jumɛn ye yaasa aw ka Ala gasi sigi n'an b'a dɔn ko yaasa aw ka siran Ala ɲɛ an y'a dɔn o la jaja sunkalo objectif dɔ de bɛ a dili la sunkalo tɛ dɔrɔn k'a fɔ kalo dɔ de don n'a sela an bɛ ambiance créer an bɛ taa kɛ ka misiriw fa an b'an kɔngɔw b'an minɛ tile fɛ wula fɛ an bɛ tabali sanfɛlaw fa ambiance tɛ walima fɛn historique gansan tɛ quoi mais fɛn dɔ de b'a la nɔnɔ dɔ de b'a la fo de ka sɔrɔ nɔnɔ ye jumɛn ye o ye Ala ɲɛsiranya ye walima n'i ma faamu o cogoya la sunkalo a kɛla i n'a fɔ école de formation de don ni san yɛlɛmana Ala bɛ fɛ ka a ka muuminu ka formation kura k'u kunna yaasa k'u dilan k'u labɛn k'a bila ale sago la tari i m'a faamu yarɔ sisan ni école bɛna ta mɔgɔw b'u labɛn de ka se école ta ma i b'a essayer ka kalanminɛnw san i b'a essayer psychologiquement i bɛ denmisɛnninw préparer kalanyɔrɔw yɛrɛ bɛ dilan ka ɲɛ fɛn bɛɛ bɛ bila mise en place yanni a cɛ donc o de la depuis sunkalo ma se mɔgɔ kan ka i préparer psychologiquement k'a fɔ ko an bɛna don sunkalo de kɔnɔ sunkalo ye école formation de école in bɛna a bɛ nin former jumɛn na a bɛna i nin de former o kumana nin delimanko ka se ka olu bila dɔn mɔgɔ dɔ tun bɛ yen nɔ Ala kun y'a lajarabi ni Ala kota caman ye mais n'a fɔla k'a ka Ala kota in bila brusquement a ma nɔgɔ mais sunkalo bɛna d'i ma o kumana hali ni Ala kota in ka di ye i tɛna se k'a kɛ parce que tile fɛ a kɛli temps t'i bolo su fɛ o b'a sɔrɔ i sɛgɛnna baara wɛrɛw fana bɛ yen nɔ donc i bɛna empêcher Ala kota in ma dɔɔni depuis i b'a la k'i nin jagosa mais n'a sɔrɔ i bɛ Ala k'a bila yɛrɛ la i b'a la k'i nin jagosa mais i bɛ tarwidu nafsi kɛ i bɛ nin dege a la dɔɔni kalo kelen bɛ taa dafa a bɛ k'i farikolo naturel a fɛn modèle i b'a sɔrɔ i b'a bila ka sɔrɔ gɛlɛya ma k'a la tari ma faamu a ko sun ye formation de misaliya la ni dugu jɛla fɛn caman kun dagalen don i ye a bɛɛ lajɛlen bali la a kun dagalen don i ka dumuni kɛ a fɔla ni dugu jɛla kana dumuni kɛ tuguni fo ka taa su kɔ a kun dagalen don i ka ji min a fɔla ni dugu jɛla ka ban kana ji min tuguni fo ka taa su kɔ a kun dagalen don tuguni o kumana i ka i se i muso ma n'i y'a sɔrɔ i furulen don misaliya la mais sisan a dagalen tɛ i ye tuguni i ka s'a ma tile fɛ nin ye fɛn minnu dagalen don donc n'a fɔla k'i ka dumuni kɛ i kana dumuni kɛ i kana ji min o ye fɛn ye minnu dagalen don mais i b'a sɔrɔ mimafɛn wɛrɛw bɛ yen minnu ye haramu ye mais Ala kun ye olu kɛ e negela ye i kun tɛ se k'o bila misaliya la kari b'a la ka sigarɛti min a t'a dɔn a b'a sigarɛti bila cogoya min na sisan sun kɛla a ma wajibi ye donc fɔlɔ a kun bɛ se ka paquet kelen min tile kɔnɔ mais sisan tilefɛla temps t'a bolo tuguni k'a min parce que a interdit la sufɛ i b'a sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ a yɛrɛ fana pɛrɛlen don psychologiquement n bɛ fɛ ka cigarette bila i b'a sɔrɔ a bɛ se ka profiter sunkalo fɛ cigarette a b'a diminuer dɔɔni f'a bɛ se ka bɔ cigarette kɔnɔ
wal manasra akum bi seka glofana de glode fana mi okumana iba soro wati koronendo yani ka kala dumni ni jini fengena ibna soro i préparer lendo psychologiquement fala ire labenendo mbi feka ni fembla par sabna fika fam ka fa sungalo dila mu'minu de ya ayyuhalladhina amanu de fala donc ma bi seka ke islameye me ka soro kota do be no idona akono itse ka bo me sungalo formation bi se ki deme ka bo akono me na soro ire préparer lendo akama kasoro ire labenendo depuis sungalo masi donc ni labe fen toy ala kota ibise ka bla donc aklala ka fanya sonte doron ka fo kika dumni to ika jito ika mutso to ika ninto me sonye ifam bela jelen ka sun par sabna sunna inya kanga sun iklo kanga sun inun kanga sun itege kanga sun isen kanga sun ikonobara kanga sun fambela jelen bisu ifambela jelen kanga sun donc o sun kono nana wajibi do hatta fen chaman be na abi empêcher ko abi comme abi ni ka tande mine ka koro ibolo hey ijo iduralente kaninke sisa ni yere digala parce que adama dembi se fembela mais iti se jumende la imi yere tamarunu femuna imi yere digi femuna mais ni yere digi femfena ibi se ala donc fembe no kojugo de do ni se la ka sunke ka dafa ina fa ala ya nyini tugamna siga sita la sungalo bita ban o basoro ifarkolo de lala ibse ka kojugo no bela jelembla en même temps i retim kuraminta folo ikunti ta misir la sungalo jola i yera force ipta misir la yan kalo kele mbaba kaba iba sura abike ibolo del nai folo ikunti na flaseli sufe i yere jago sasa ibe na yere dege kana flaseli sufe yani sungalo kaba abike ibolo del nai folo ikunti kurane kalanfe ukumana i yere dega la sungalo konnana yani sungalo kaba abike ibolo del nai folo yani fe chaman be ni mayala ikunta kefe me sungalo kono i yere jago sa ala ibe yani sungalo ka ban ibe delala o de la afola sungalo kunyi ikasra alanya ya sa iki yere digala ni resultat positif soro o koro ko esuna mais ni resultat négatif soro o koro ki kumbi yere negela fin do de bi ka sunna ikunti masun parce que il m'a préparé son kama psychologiquement parce que a fo ki kan ngania de tayani kaso ngania te doro sininti na dumni kenti jimiwo mais mina ngania de ta ala ede kalo injo ka ke formation kalo nebna dum formation de kono o kuma na feminu bala nulu kun nakasilendo na mina esay ko lu bela jele prépa josi ka bonna femunu kun be no nulu kun dafalente ma esay ko lu bela jele fana dafa yam kalo kelen ka dafa kalo kelen bi dafa o basoro farkolo della ala ibi kontina fe abi fo fo mo mako ala kota na be ke sababu ye ke ka sun ciye walma ke ka sun baraji belajile ki bolo sanji ko rogoshi ki yere nyini ka boni belajile la me bake Allah subhanahu wa ta'ala yere de jati kama ki yere digala wala ina fo ya fo to mina fora kuni mbara imbe kake me formation e kalokele ngonnana ima sika fon mu fama kono ima sika deli fon mu na kono donc o ka gele foni ye san wɛrɛ kɔnɔ sunkalo kalo kelen i n'a fɔ yɛrɛ Afrika kumakanw na formation de don k'a kɛ an kun an ka se ka yɛrɛ minɛ i n'a fɔ maa minnu tun bɛ tile ka cigarette min donc olu y'a daminɛ kabini fajiri fo ka taa se 18h ma sun tigɛ waati u ma cigarette min minnu tun bɛ dulo min minnu tun ta ye woro ɲimi minnu tun bɛ dumuni kɛ heure bɛɛ lajɛlen la u ye nin bɛɛ bila donc minnu fana sufɛlaw fɛ ni an ka karamɔgɔw bɛ fayida minnu di an ma sufɛ nafulaw an ka olu seli minnu bɛ olu lamɛn n'u bɛ to ka seli donc nin bɛ kɛ sababu ye ka olu deli su jɔjan seli ninnu na ka olu deli su dugutilaw fɛ ka wuli ni ka jɔko damadɔ kɛ ala ye ka se ka ala ka hinɛ sɔrɔ donc ni kalo kelen dafara o tɛmɛnen kɔfɛ k'e tilala ka na sigi jugukɔrɔw bɛɛ lajɛlen ma o kɔrɔ ko formation min kɛra kun a échouera donc ni fɛ k'a dɔn k'a fɔ k'a réussi la dɔrɔn o tɛ sunkalo dɔrɔn ye alabato o alabato ne fɛ k'a dɔn alabato min ni ne y'a kɛ a minɛna wa a ma minɛ jaabi kelen de b'a la alabato min n'a bɛ alabato wɛrɛ farifoni d'i ma o kɔrɔ ko alabato dɔ in jaabi la mais i y'a ye i ye alabato kɛ ka tila mais i fari sala alabato la dɔ in ma ɲɛ parce que alabato o alabato ja dɔ de b'a la n'i y'a gu nɛnɛ dɔrɔn
wajibi do a ɲɔgɔnna wɛrɛ nege de b'i minɛ donc ni formation ɲɛna i bolo dɔrɔn siga si t'a la i bɛ sila ala ɲɛ i bɛ ala gasi sigi o de la ala ko kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun sun kɛla aw ma jagosa ye walima sun sɛbɛnna aw kan i n'a fɔ a sɛbɛnna maaw kan cogoya min na maa minnu kɔnna aw ɲɛ a kɛkun ye jumɛn ye yaasa aw ka ala gasi sigi mais pour que ka se ka ala gasi sigi parce que o b'a fɔ ko taqwa bamanankan na o b'a fɔ ala ɲɛsiranya mais ala ɲɛsiranya tɛ ala ɲɛsiranya bɛ taqwa kɔnɔ mais ala ɲɛsiranya gansan tɛ fɛn dama dama dɔ de bɛ yen nin yɔrɔ in na f'an k'a dɔn ala ɲɛsiranya yɛrɛ ye fɛn jumɛn ala dɔn ani ala ɲɛsiranya ala taqwa yaro o ko sun dila amma yaasa an ka taqwa de sɔrɔ taqwa an b'a dɔn bamanankan na ko ala ɲɛsiranya an k'a dɔn taqwa yɛrɛ ye fɛn jumɛn yala siranya dɔrɔn de don bamanankan na n'i ko kaari i bɛ siran kaari ɲɛ o kɔrɔ ko a bɛ siran ɲɛ conséquence dɔ de kama can wa gano non jɔnw ni ala ma kan ka dan o dɔrɔn ma tari ma faamu donc taqwa ye fɛn jumɛn ye fo fɛn duuru de faralen don ɲɔgɔn kan siranya bɛ o fɛn duuru in kɔnɔ o de ye taqwa ye o fɛn duuru in ye fɛn duuru jumɛn ye o fɛn duuru fɔlɔ Seydina Ali de ye a fɔ a fɔlɔ ye siranya de a fɔlɔ ye siranya ye i ka siran ala ɲɛ ka sababu kɛ n'i ye ala kota dɔrɔn ɲangata bɛ a kɔfɛ i ka siran ala ɲɛ ka sababu kɛ ni ala n'a ye ala ja waati o waati a bɛ se k'i faga i n'a fɔ a bɛ se k'i bana i ka siran ala ɲɛ k'a fɔ saya fana kɔfɛ ɲininkali bɛ yen nɔ i ka siran ala ɲɛ k'a fɔ sirati bɛ yen i ka siran ala ɲɛ k'a fɔ jahanɛmɛ bɛ yen i ka siran ala ɲɛ kojugu minnu bɛ yen nɔ n'i ma siran ɲuman ta i ka siran ala ɲɛ o kama o de ye alkhawfu min aljalili i m'a ye a ye jalilu de fɔ masa min n'a kɔrɔtalen don a bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ wa a tɛ siran a conséquence ɲɛ i ka siran ala ɲɛ o kama ni ala ye diɲɛ bɛɛ don jahanɛmɛ kɔnɔ jɔn bɛ se k'a fɔ ko mun na a y'a kɛ sisan n'a ye diɲɛ wili jɔn bɛ se k'a fɔ mun na can wa galo donc siranya fɛn de don i kan ka siran ɲɛ o kama mais n'i bɛ siran mɔgɔ ɲɛ i bɛ siran ɲɛ n'a bɛ yen nɔ walima o n'a ɲɔgɔnnaw i b'i a sago kɛ n'a tɛ yen misali ala kɔni bɛ yen waati bɛɛ mɛ misaliya de don n'a tɛ yen a bɛ yen mɛ a ɲɛ t'a la ayi n ka kuma faamu i bɛ siran mɔgɔ dɔ de ɲɛ i ɲɛ bɛ maa min na i ɲɛ bɛ maa min na wali kɛlɛ n'a bɛ yen n ka kuma faamu i bɛ siran mɔgɔ dɔ ɲɛ a y'i bila baara dɔ la mais a y'i bila baara la a ɲɛ b'i la waati dɔ la i bɛ baara in kɛ ka ɲɛ parce que i bɛ siran ɲɛ i bɛ siran ɲɛ et puis i ɲɛ b'a la i bɛ siran ɲɛ i bɛ baara in kɛ ka ɲɛ parce que i ɲɛ b'a la mais n'a tɛ yen n'a tɛ yen i b'i yɛrɛ sago la i b'i yɛrɛ sago la donc siranya n'an ye taqwa kɛ siranya dɔrɔn ye parce que ala ko ɲɛ b'an na waati bɛɛ mais est ce que anw b'a dɔn an bɛɛ b'a dɔn ko ala ɲɛ b'an na waati bɛɛ adamaden bɛ ɲinɛ ala ko kuma dɔw la to donc n'a danna siranya in dɔrɔn ma dɔrɔn i b'a sɔrɔ effet ba t'a la parce que i bɛna farati o tɛ wa o de la o dɔrɔn tɛ siranya o dɔrɔn tɛ fɛngɛ ye taqwa filanan ye jumɛn ye al-amalu bit-tanzili i ka baara kɛ ni kuranɛ i k'i jija ka kuranɛ ɲini k'a dɔn fɔlɔ ko kuranɛ ye ala ka kumakan ye k'a ɲini mun de bɛ kumakan in kɔnɔ k'a faamu kuma in kan bɛ jumɛn de ma n'a ko yɔrɔ min na a kɛ i k'a kɛ n'a ko yɔrɔ min na a to yen i k'a to yen n'a ko yɔrɔ min na i jɔ i k'i jɔ n'a ko yɔrɔ min na tɛmɛ i ka tɛmɛ f'i ka baara kɛ ni kuranɛ ye sinon a tɛ f'i ma ko i ye ala ɲɛ siranya jɔn ye n'i ma baara kɛ ni kuranɛ parce que maa dɔ bɛ yen n'a bɛ siran ala ɲɛ a bɛ se ka fɛn dɔ inventer walima ka fɛn dɔw créer ka fɛn jagosa fɛn dɔw kɛ ka a hakila k'a fɔ k'o ye bato ye la o tɛ se ka kɛ bato ye o tɛ ala ɲɛ siranya ye f'a ka baara kɛ ni kuranɛ in de donc wajibi don f'a k'a kalan k'a dɔn n'a y'a dɔn a ka baara kɛ n'a ye n'a y'a dɔn a k'a ka marala mɔgɔw fana lakalan a la a k'a ɲini olu fana ka baara kɛ ni a ye o de ye ala ɲɛ siranya ye imamu o yɔrɔ mun filɛ nin ye i datu
taqwa min konnana sisan no ye ala ɲɛsiranɛ ye ani an ka baara kɛ ni kuranɛ ye ka da ka kuranɛ ye ala kumakan ye n'an taara o yɔrɔ la sisan komi an ma don débat kɔnɔ mais kɛlɛ ni sunkalo tɛmɛna an bɛna débat ta spécialement o kɔnɔna na ka da ka fili caman bɛ diinɛ in kɔnɔ fili caman bɛ an ka taabolo ninnu kɔnɔna na mun de nana n'o filiw ye kumakan minnu bɛ ka fɔ yala faamali de ma kɛ kuranɛ in kumakan kɔ a ma walima sɔsɔli de walima mun kelen bɛ yen mais donna nataw la an y'o débat ta o ye débat wɛrɛw ye ka da ka maa caman bɛ fili kɔnɔ o yɔrɔ la e bɛ kuma dɔ fɔ yan bi dɔ b'a kɔkari o b'a ta kɛ tiɲɛ ye walima dɔ yɛrɛ pour que ale ka tɔgɔ a n'a ka sɔrɔ kama a bɛ na ni taabolo dɔ ye k'o taabolo in défend minnu fana bɛ tugu a nɔfɛ olu fana bɛ k'o taabolo défend a nɔfɛ donc mais donna nataw la an na o thème ta ni ka se ka jɛ ka masala o kan kosɛbɛ donc n bɛ sira di ma bi i ka tɛmɛ n'i ka sabanan ye jumɛn ye alqanaatu bilqalil i ka kɛ maa ye maa min wasalen dɔ ni yɛrɛ ni fitini de b'i bolo i ka wasa ni yɛrɛ i kana kɛ naataba ye sabuna i b'a dɔn ala kota bɛɛ source bɛ daminɛ naata de n'i naata la o de b'a to i bɛ nkalon tigɛ n'i naata la o de b'a to i bɛ suɲɛni kɛ n'i naata la o de b'a to i bɛ nanbara kɛ n'i naata la o de b'a to yani i ka kariya quoi i ka kɛ maa karilen ala ye fitini mun d'i ma dɛ i ka kɛ maa ye maa min bɛ ala barikada o kan o k'i wasa i tɛ nata dɔwɛrɛ la fo ni ala ye min d'i ma warda bima qassamahu Allahu lak takun aghna an-nas ala ye fɛn min d'i ma i ka tilayɔrɔ la dɛ jɛn o ma o k'i bɔ i bɛ kɛ maaw la baana ye Dari ma faham. Donc tant qu'il n'a que ma karile ite ala nyesranya joy par sabna tant qu'il ina talendo sika sitala ibi don dabe ibi don dafe ibi da sugu be ibi don dabe fe donc ala nyesranya ti seka na fu sika tola anani na ijme al isti'dad li yawm ar-rahil aka aggrave kunna watibe jaja nebi yan don la temedela tito baye nkanga ta yoro dola donc bi ta yoro mina nganga préparation ke yende ya no mi ka temena doronde donc tant que o fana bi kunna iti son ka fembe foya ma ko je dani ke yoro de ngana mo nyabi minda kika nyumanda ni nyumanda o de be fali voilà iti son ka fembe foya iti son ka fembe la me iti son ka fembe la je iti son ka fembe ka sasama iti son ka fembe tege do fembe koro iti son ka tayoro bela iti son ka fembe dun par sabna iba don ka fo ite méthode ronde do ni dun temena ni munye so abi kan walma abi donc ikaw don préparer ni de dafala abi fo kisrana ala nye I ala gasisi Allah akbar tanki ni madafa atseka fenge donc an bɛ nin sɔrɔ sun kɔnɔ cogo di comme a fɔla ɲɛ k'a fɔ sun dila ma yaasa an ka sira ala ɲɛ an ka sira ala ɲɛ ala ɲɛ sira ɲɛ an y'a ye jaja ala ɲɛ sira ɲɛ ye fɔlɔ sira masaba ɲɛ i b'a lajɛ ne filɛ nin frigo bɛ n ka so kɔnɔ diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ a kɔnɔ maa si tɛ min bɛ kan ye mise ka dun kin fan bi bɔ maa si t'a dɔn masa ɲɛ bɛ na dɛ n bɛ se ka ji don da la a b'a balan gɔnɔ na a ti bɔ o tɛ siranya ye o n bɛ se ka wuli sisan k'a fɔ ko n bɛna nin ko in kɛ ala ɲɛ b'a la a bɛ se ka kɛ sisan sababu ye ka kɛ fɛn jugu dɔ ye ma jɔn bɛ se k'o kɛ ala de bɛ se k'o kɛ donc i ka siran k'a to yen Dari ma faham donc o de ye ala ɲɛ siranya ye a sun kɔnɔna na ka baara kɛ ni kuranɛ ye o ye jumɛn ye sun kɔnɔna na ka baara kɛ ni kuranɛ ye kuranɛ y'an yamaruya fɛn caman kɛli la misaliya la kuranɛ ye an yamaruya kan ka wabil ashari hum yastaghfirun an ka ala yafa deli sufɛlaw fɛ sunkalo la i yɛrɛ jagosa ka se ka wuli ka ala yafa deli i baara kɛ ni kuranɛ i sela ka nafila kɛ wa min al-layli a tɔgɔ di i sela ka wuli ka nafila kɛ sufɛ kuranɛ dun y'an yamaruya k'a fɔ k'i ka wuli du tilaman fɛ ka nafila kɛ
i baara kɛ ni kuranɛ i baara kɛ n'a ye ala ye se k'i ye i sela k'a di a kan ka di maa minnu ma sinji siraw fɛ balima siraw fɛ fantan siraw fɛ miskina siraw fɛ diinɛ siraw fɛ kuranɛ y'i yamaruya o la i baara kɛ ni a ye i baara kɛ n'a ye tari m'a faamu i baara kɛ n'a ye donc i sela k'i yɛrɛ dege o la fo ka taa sunkalo ban sunkalo banna i b'a ye a kɛla i ma naturel ye kɔ n'i m'a kɛ i tɛ lafiya tuguni lafiya o ye tiɲɛ ye maa o maa bɛ yen nɔ n'a bɛ wuli a sɔrɔ i jɔrɔ i la ka ban a jɔrɔ i la maa o maa bɛ yen n'i bɛ deli ka fɛn dɔ kɛ n'i m'a kɛ don o don n'a kɛ waati tɛmɛna n'i ma misaliya la hali ni maa min bɛ deli ka te min tilela kɔfɛ n'a heure sera n'i m'a min i kunkolo b'i dimi wa baara ɲuman fana bɛ ten maa o maa bɛ baara ɲuman dɔ kɛ n'a ma deli k'a kɛ n'a waati sera ka tɛmɛ a b'a ye k'a fɔ fɛn dɔ bɛ k'a farikolo jɛ la o ye tiɲɛ ye tari ma faamu misaliya la maa min yɛrɛ bɛ deli ka sufɛ nafila seli ni sila ka sunɔgɔ ni dugu jɛla n'i ma nafila seli i farikolo bɛ kɛ i n'a fɔ nan kɔgɔntan i b'a sance yɛrɛ i yɛrɛ b'a sance yɛrɛ la k'a fɔ i farikolo kɔgɔ t'a la fɛn dɔ b'a jɛ wa hakaza donc i yɛrɛ dege a la kalo kelen a jola i farikolo la i tɛ se a kariya la tuguni tari ma faamuya donc labɛn fana b'a la labɛnw b'a la labɛnw b'a la i b'a la k'i labɛn ka saya kɔnɔ tari ma faamu saya kɔfɛ min bɛ yen i b'a la k'i labɛn o de la kuranɛ ko an ma ko an ka sunna an bɛ siran ala ɲɛ inshallah alhamdulillah Abdullahi ibn Mas'ud fana kumana sun ala ɲɛ siranya kan hali sisan nin kɔni ye Sayyidina Ali ka définition ye ala ɲɛ siranya na mais Abdullahi ibn Mas'ud ale kumana ale ko n'a fɔla ala kota i ka ala bato kana ala kota fewu i ka ala bato dɔrɔn kana ala kota fewu i k'i miiri ala la ka sɔrɔ i ma ɲinɛ a kɔ fewu i ka ala barikada kana kɛ ala ma fitiriwale ye fewu waati bɛɛ n'a fɔla ala barikada ala bato bɛɛ bi don a kɔnɔna na n'a fɔla ala kosuma o kumana a dusukuna miiriw bɛɛ lajɛlen bɛ a kɔnɔna na ani farikolo ka lamagaw bɛɛ lajɛlen i k'i yɔrɔ janya ala ka fatanimako bɛɛ lajɛlen na ni Abdullahi ibn Mas'ud ka kumakan ye Allahu akbar i yɛrɛ ɲɛ b'a la ala ye se bɛɛ kɛ i ye a sew bɛɛ filɛ nin ye i bɛ se ka se a bɛɛ lajɛlen ma mais ala de ko n k'a to yen donc n b'a to yen a ɲɛ bɛ n na fan bɛɛ lajɛlen na i ka foyi tɛ dogo a bɛ dɔn cogoya bɛɛ lajɛlen na donc ale de ko n k'a to yen n y'a to yen Allahu akbar se bɛ ne ye bi mais tile kelen ne y'o dɔrɔn bila n ma dumuni kɛ fitiri bɛ taa sini lafulen filɛ nin ye ka sɔrɔ n tilenna climatiseur kɔrɔ ne ɲɔgɔnna dɔw bɛ yen minnu b'a la san kalo 12 olu bɛ nin kɔngɔ de bolo Allahu akbar tiɲɛ na ja kɔngɔ ka jugu koyi i tɔ nin kɔfɛ san n yɛrɛ ka se ka to ka olu dɔw dɛmɛ u kana to nin kan ja kɔngɔ ka jugu koyi sun kɛla sababu ye i k'a dɔn kɔngɔ ye fɛn mun ye i k'a dɔn kɔngɔ ye fɛn mun ye i k'a dɔn mɔgɔ dɔw bɛ o kɔngɔ in na waati bɛɛ lajɛlen condition na san kalo 12 bɛɛ lajɛlen na tari ma faamu Allahu akbar tile bɔla dɔɔni funteni y'i tɔɔrɔ mais maa dɔw bɛ yen nɔ e bɛ clim na san tɔw kɔnɔna na peut-être so in dɔrɔn de kɛn bɛ k'i sɛgɛn n'i ko tile kalaya la mais maa dɔw bɛ yen san kalo 12 olu bɛ tile bilen de kɔnɔ b'o de kɔrɔ wa hakaza donc f'i ka ibra de f'i ka taasi de sɔrɔ a la ka ibra de sɔrɔ a la Talq ibn Habib rahimahullah ale fana kumana an ɲe ala ɲɛ siranya kɔrɔ kan hali sisan a ko attaqwa an ta'amala bi ta'ati llahi ala ɲɛ siranya ye jumɛn ye i ka ala bato mais ala bato in ka kɛ cogo di ala nurin min allahi a ka kɛ ni ala ka nɔɔrɔ ye ka sɔrɔ ala de ye nɔɔrɔ bila i dusukun na i b'a la ka ala dɔn ni o nɔɔrɔ ye i b'a la ka ala bonya ni o nɔɔrɔ ye i b'a la ka ala karama n'o nɔɔrɔ ye i b'a la ka bato min kɛ a tɛ kɛ i n'a fɔ min ka ala bato mais i bɛ ka ala yɛrɛ de bato a kɔnɔ i mago tɛ foyi la ala yɛrɛ la i bɛ ka ala yɛrɛ de ka bonya yira la a kɔnɔna na o de ye ni nɔɔrɔ b'i bolo k'a fɔ mɔgɔw y'a kɛ n fana y'a kɛ o tɛ mais n b'a la k'a kɛ lillahi fillahi billahi b'a kɛ ala yɛrɛ de jati kosɔn o de ye ni ala ye nɔɔrɔ d'i ma i b'a kɛ i b'a la k'a kɛ tarju thawaballahi i mago tɛ diɲɛ jɔnsi ka sara la i mago bɛ ala kelen de ka sara la
saraw belebele baale de tay wa ika ala fana kota toyi kasoro o kota toli kela noro de min bola ala yoro ala yare de yi alerte Allahu akbar ibala ka siran fana ala ka nyangata ni kadaka ni waliya jugu ka nyangata mba ko fi al-Hasan rahimahullah alay fana ko al-muttaquna ittaqu ma harrama Allah alayhim na fola ko ala ni sananya jong olu de bi fenda ala ko fen haramu ye uka o yu yere frati abela jelena o ma gera la yere Allahu akbar o ma gera la yere fi wa addu maftarada Allah alayhim ala ko ka fen ke o ya kafu uda kan ni o de bena tlaka jo kene kelenga afolo de ma ko ala ni sananya jong Allahu akbar Musa ibn Uyayna alayko almuttaquna tanazzahu an ashya'a min alhalali ala ni siranya jawi afo jonde mako kari sirana ala ni awado ni fem masna indagale ndoko me abi fen dagale abi yara jonya o yara dela porque akana ta be haramu kono Allahu akbar yaro ala kiraba fanya innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa baynahuma umurun mushtabihatun halala donindo haramu donindo mais halala ni haramu ni nyonche fen do be peut-être ibaye haramu do ibaye halala do o bolen do nyofe ako ina fo misali ala ko me e fly ni tala misige do kon ba don ko kono bin kon dagalen do misi mais foro dagalen do misi foro dagalen tay o me ni tala foro kanguna bin mumbeno o dagalen do ay mais na ma farte ka o bin no abi don foro kono chende donc o bin tin pour que ka sira akana na ta don foro kono o de ala nya sira nya ni tali ka misiu gen iki farati o bina ika o bin tin ki ko si halala do la ikana ta do haramu ikana ta bin haramu kono o de yi wa Musa ibn Uyayna yi o de fo ako ma minum bi farati halala dawla halala minum kasrun haramula o kana na tabi haramu konnana afulu de mako yere kolosi baw o de la o welela ko yere kolosi baw ala gasisi baw al muttaqin daya Abu Hurairah tanyinga ko ala nyisranya yere jume ako tigi ma koy della katama dukolo min ningeni kachanta do ofe no ngeni do be no ba fa ma ko kebbe obi ibeno abi maka fini be min wala est-ce que della katama o yoro do lawa parce que ni do nana do abi ka fini be la jelende min ako ko ni do na o gani nunu chele ba ke chugode ako minga fini be faranyonka kin sem fana bla yorodo nimbin sen korota yani ngaji mba laje est-ce que ngani bi anwa atia wa sor nga fini be faralendo nyonka akoko de ala nyasranya o koroidi kana sonka foi ke fokata sor ibado nim fe ala ko kaka Allahu akbar kana son kana foi fo kana foi laje kana foi lame kana foi mine kana tayoro se fokata soro ibi senda yorodo Allahu akbar niyoke afo ima yere kolosi ba niyoke abifo ima ala gasi sigiba niyoke abifo ima ko ala nyesranya jo ya famia odi la don ba do ko khallidh dhunuba saghiraha wa kabiraha fa huwa at-tuqa na folo jurmuko ala kota fitinite ala kota ala chawche bi John jurmukola siga sitala ibe halaki minan kono est-ce que ya fam khallidh dhunuba junubu yekato saghiraha wa kabiraha afitini na bilbilebe fa huwa at-tuqa afode mako ala nyesranya wasna'aka mashin fawqa ardi shawki ake ina fo ma min bala katama ngani ma yorola ya habaru ma yara abi fen ye abi faratala yana ka senda
la tahqiranna saghiratan innal jibala min alhasa ni ko kuluba misali ala ni ko Bamako kuluba abolami nyabi cencen kisa fitini min ni jona ko ulu de fara la nyon kan ka kuluba tende donc iba fa ko ni fitini o de bina bonya par ça na ikewo ke ka ala ko ta tomi fiman de bibla idskun tomi fiman bina ke ka diskun da tugu dora abana iti nyumaye tugoni iti jugmaye tugoni iti nyumaye tugoni iti jugmaye tugoni au contraire ibi nyumaye jugmande ka jugmaye nyumaye Allahu akbar ala kan kisom tari ma fami donc afo ni ndema ala nyesranya sun la nyini mimbe ala ika seni yoroinde la ni ma seni yoroina iyere nyenga est-ce que on kumbi sunna walma est-ce que nga summinana ay est-ce que on kumbi sunna mais dobo ikumbi sunna mais est-ce que asumminana wa ni kumbi sunna dron summinenendo mona ala ko kati ma sitonyo ni nyuman ke dron ala bi kan nyuman saradima mais est-ce que aide kumbala walma abi komi ikumbala de mbi sunna ani abi komi mbi sunna abi komi mbala ani mbala kelente kote kelin ni ko abi komi mbala sikabola mais mbala uyi bala de voilà donc ika summina na ika summa mine oti nyengali jume est-ce que kumbi sunna ni kumbi sunna dran ika summina nenda ala ti tonyo parce que ala ti se ki bla fenna ika ke ala ka banki sor mais iya ke chugodi est-ce que ala ko ika summin ke iyo de ke wa walma ire ka sunglane iyo de ke manifin sundo gla manifin do bi sundo gla naam ndi sunte parce que mbi dumni bla mbi sunte mbi mini bla mente haramu ye kartuno wala ngini foitin na sungaloina elen kalo se la tron sanyele mana kalo se la per ko miso limbi dumni ni ji blatti mais objectif du medina sum mu yere de koso ote ala wula mi yere kama oti kono oti sumi donc ima sum abi komi isuna de o ko na munyi voilà abi komi isuna sina imasu ni suna dron abi effet la personne no kurene ko ay sunno suna ibi yoro majinya ala ko tawla na misali ala sisa e sungalo bela jelen so fokaba irefe mais sungalo bana yoromina ika ala bato fen ke misali ala be ambe clé moran wolon fly yaro niame sun folo sun glonen do bato yara de o jime glonen do bato yara la o seli de pibi ibaye amba damne ambala ka chama bi seli dabla de pibi kasro yusumbe sungalo beke est-ce que osuna maso monane ko ngobe seli bla depuis bi wa so ambala ka ube bala ku kunglan ko be na seli kono mais obi no kunglan chogodi wa ese ga meshi udon kun meshi udola no meshi don meshi jit selji te do akono selji du kungolo masayali faridai chawagal donc jima don akono ni jidu ma don akono farida tala ka to ni sella ka sura selji te la ma seli il seli dabla pe ko parce que ko seli binake est-ce que esuna imaso jero fana iba soro 600 sungalo bi ka fena ubika feun de labe ala kota mayoro de labe amita concert la yan feno amta bodde ni na yan feno seli veila ni mbambolo ala tanuni bina kumbe ni ala kota est-ce que ire bado sungalo njaja ne kumbala tensino masu sima itise ka ala batu ka ala bato ni so jake ni ala kotaye finya bi ka ala bato finya bala ka ala bato ka tla ka ala bato ni sondia fana ke ni ala kotaye o ma dafa iba donc ka fa ima ala bato problème de ben tari ma fa ala bato aywa
on seli bi ka se dutigi fana bon sisan seli bi ka se nganga selma finisa nganga seli musaka bo nganga ninke ibi no ke chugodi mba nyini sira bela jelefe mbe haramu faranyonka nyoma ni jugma mba bela jelen faranyonka ya sake ngademba ya keta est-ce que ya alabatu imalabatu finya bi ka alabatu la sino duskun na itise ka so ne de minke nkanga se o barkada watima ne makanga ala suso ko kefe wajibi de obi jigi duskun na no ma jigi duskun na dron ika summa fenyi donc depuis celui-là ne eye ala tanuni keni ala kotaye seli kofe ne ma ye misir la amanye ne ma ye misir la amanye non ima kanga yo ni eye la misir la o kofe o de kabako sino ima kanga ye misiri te ta yoro yo misiri te e ka fen yo misiri pola de jonde kana misir la mami nun ko ala insoni iko ngamun ke nyoke okumana iko ngamun to nyoke ni do na formation kono wambola ninga diplôme bola a niveau bina ndise ka baraka aflene olo de bito misiri kono tari ma fam ala iko nyam toro de vraiment ka nga dumni tigana ka nga mi feun tigana ayo sisan goni ika juro tanka na tugunde donc ebi na koroto de ka bo kalon kono ibina bo kalon kono chugodi ibina leru de ci alala o leru de bicci de ala kota leru be ci yere la masika leru ci iba fo ki bi leru ci ala de la ke ibina leru ci o yere ndege parce que ay iba fo ki bi leru de ci parce que ala kun kembe ka daga de sigi dala kana dumni ke de kana jibi de kana ninke ay wa kalon kala kaba donc ibi leru ci ala la ibi ala kota ke ka ala bato inkumbe donc ala ba fa no ne kun kan ala kota mi ni bokewo ito ke ala lo ibo ke jona ibo ke yere mati foy ke ala la mais yere fe ki bi ka leru de ci ala o yere ne gemo ayo o yere ne gemo ayo wa hakaza donc iba bel depuis bi anti claim wan wolon flala bi mo wolon flay depuis bi ika sungalo minena ika sungalo mo mine yere ba don ibi ansela wula dala clé kono i minke pour que ka seli la ben iba don donc ika sungalo résultat bi bolo bide ani sini ni singene tari ma fam yere la benen do ka minke seli la nasra ika sungalo minena iba don o yorola Allahu akbar tari ma fam na mo mine iba don o yorola nta don na bika fam abika fam mashallah donc sungalo dila amma ko yasa an ngasira alanya sira nyai here be bode kono tari ma fam mona ni mawo masira na alanya ikhlasu bi do idus kono ibi fen ke ibake ala yere jati koso tari ma fam wa ni sirana ala nye i fen beke ala koson ala bi fen do dima no i duskum ma fandia ala bo dima hakili sigi ala bo dima basigi ala bo dima Allahu akbar ala nye siranya bo dima resonu la bilibili ni sirana ala nye tuguni ala bi ifara mauka ما من ناكو ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون الله أكبر نسرنا ألاني أبي فرموكا ألكم ما إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون نمانتو يمانتو كيلين دي ندي يوماي وكمانا أيسرا ني ألاني tari ma fami naam ala nyesranya ka fa ko ala ya on dorande bla kan nyesran ala ny depuis ala ka jenda ay mawo masugande ayu sugande ne ala nyesranya de nabillahi nuhu alayhi salatu wassalam ay mun de fa ka moye ay sira ala ny iz qala lahum akhuhum nuhun ala tattaqun nabillahi hud ay mun de fa ka moye iz qala lahum akhuhum hud ala tattaqun tari ma fa nabillahi salih iz qala lahum akhuhum salih ala tattaqun
نبي الله لوط إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون نبي الله شعيب إذ قال لهم شعيب ألا تتقون نبي الله إبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون nunun be ko aisra ala nyade ala ko bongone ko aisra ala nyame ay ninke nawji ninke obi ala nyasra nyasro yaro a famuna kon a famuna ala ko anma ko ya aw mo ay ala batu ala mi ya awda ka klaka mawda ma minun kona awnye ma dani kuyi jume aw ka ala gasisi akoni sundi awma aw munun liman yala ina fo nyaadi mawma mamunun kona awnye adilaw ma jumen ko son ya sa aw ka sira ala akone ka sira flene sira klenen de ay tuga ko aw kana tugu sira faraw ko ninde wasiya yambi mun di awma ya sa aw ka sira ala ni Allah akbar tare ma fami naam alhamdulillah donc ni ma min sela ka sun ka se ka ala nya sira nya in soro iya don iyere la ka fo ala nya sira nya nana ibi continue kana son ka fo mbola formation na ntinyere mbine tulo i formation min soro sungalo en kono ibi continue ni oy continue no yi i ko imbe na flamin nseli ibi jiya kana bila ni ma fen faraka kan i kana fen bola voilà i ko be wurdi mininke i jiya kana bila i ko be nyuma ya minunke i jiya kana bila i ko be sinji tugo minke i jiya kana bila o de bayira ka fo kika bato minena alaje seldo sawama sungalo te bawo sungalo be ba mais ala munke sungalo bana ay sungalo diplôme dawma sungalo formation diplôme dawma yoromna asina ka bato yara dayele ka hiji baraw dam tari ma fam kayira wala makanga bo bato do de la ka dum bato do la mais ima kanga bo bato la ka do ala ko tala bada foli amadi ma alhaj imam mahi mahmud ba inshallah ka ne kuma kan sanuma nuno inshallah ani kan wala linna ambi fola ko sobe inshallah ika foli kan ani ka da kunya laba kan yesi jamma alhamdulillah rabbil alamin ambi foli folo ambi nyese alama ka ala fo ka barkada ka tanu ka wale nyuman do alhamdulillah ale de anke adama de ni kanke ala kramantoni ka klaka son ka fonisriya amma ka ankanda ka tugo ala kranof sallallahu alaihi wasallam mana o kofe ambe ala kra de fo sallallahu alaihi wasallam ale de sababula anyi nimbela jelen soro ola ambe lamen kela fo ko barkada ka teleso mo fo ka barkada kanyina ala fe summin nanyake ala ka ke amma hujjaye ala kana kanga hujjaye Allahumma amin anyi bara nyuma fen ke akono ala ka bela jele mine anyi Allahumma amin ala ka farfoni de amma anga ala bato ke ka ala bato no labla Allahumma anga na ala bato ke ala kota ke ka ala bato no labla qur'ana ko wattabi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha ni jugman de kela ibi nyuman tugala pour que ka jugman jos o koro ko ni jugman fana ke ka tugu nyuman na dro abi nyuman fana josi o mana ala kana nga nyuman josi amina ya rabbi ala kan sabati nga jamana ala ka sabati nga jamana ala ka bamba ala ka barka don ala ka barka don nga foto nga ketawla ala ka barka don nga dimbayala ala ko ke ala ka cibabu nya ko son aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim aljalil li wa lakum wal jami'il muslimin min kulli dhanbin wa khati'ah fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim Allahumma amin inshallah ala ko don bela jele mine ambi fo ko sobe ni mami magobe imam mahi mahmud bala abe soro rojme abe soro ne gajuru simo juma fe alhamdulillah actuellement ne be kabala ci bani kabur don kerefe adami nyasimbe kabala côté nga numéro 74 40 10 09 74 40 10 09 74 40 10
09 filade hakil kadi wana bi fo kosobe wana femude alhaja imam mahi mahmudu ba ali sigiro benembe kabala kaburu dum dami re nyesilembe kabala ma ni mamunu magobara nega juru sirafe odi 74 40 10 09 na yo koribe awni imam be nyon soro wal makile bololo sirawka na yo fana tapi o mogobe la hala wal ma nyinigalla ka tenku ala wal ma tasira wero fe okmana obi alhaja imam obale soro ko aka bololo sirawka na yo tapi no de Cheikh Mahi Ba na yo tapi officiel la o kuma na duno kono dono aw mago be information na o ba bela jele soro sanfé wala makile o be sika o ka vocal wala ma ka message ko bla ka whatsapp ka o kuma na ba fo ni Allah subhanahu wa ta'ala manga junya jona sina mena nya soro kene kelinga pinal tv jabarani sanfé jemu kam mi nan ko ma ko spécial ramadan na be fasida o dengen o ma ke fe no de Cheikh Mamoud Siye anga réalisateur wambe ulu fo kata si montage kela o ma ka se division ma na ka direction kon nana ambu bela jele fo dante foli mina ko ni chowire sungolo cesirilla anu ye bara nyima minke yosmina bela jile ka seka ikata soro dine tagbulu ka seka sungolo ina nyana maya mauno fe amba fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh akam be wati بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين